Foli ni tanoni ko takodi alamebaga bela jelema kaboya nofu sigiyoro la bi alamsa ye me kalo kleta ani shegin samba fla ani mugan saba amunu ye mali kunnafoni swandi kaka ko kunnafoni diyoro la mandi mali kono fuata se mali ko konama o bisimila aka bamananga kunnafoni keneka Femi anga sanfɛ kalanso ye ni abe fɔ ma yensip ale kɔni faculté saba kɔni lɔkɔlidenw wulila ka jɔ kununko mais kalo kleta ani wolonvla samba fla ani mugan saba ka se direction ma direction ni ale ka baara ɲɛsilen do sanfɛ maître olu kɔni minnu be science ale ni technique ko kunna olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli kunna kalandenw kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min ye maître olu kɔni ka grève ye dan ka se ka siri grève na cogoya min na olu be se ka kalan kɛ sabula a kɛlen bɛ baaraba ye u bolo maître olu kɔni tala ka se ka don classe kɔnɔ ka sabu kɛ grève ko ye Femi ye baki ale kɔni kimɛli bena daminɛ juin kalo tile 19 san 2023 Mali kɔnɔ. Femi ye fangafoya ye ni ale be maniya ale commune na bafula be ale kɔni marabolo dɔ do an ka Mali kɔnɔ joli be sena olu ka dugu kɔnɔna la o joli olu kɔni be tali kɛ fɛn min na o de ye classiw ale ni binan dɔw dili u ma ani direction dɔw ni bloc dɔw ni latiran saba ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye olu ka dugu kɔnɔna la o sababu o kɔni bɔra maa min na o de ye Madi Sisoko ka fondation ye L'hôpital so min be ni abe fɔ ma Fuseni Daw ni abe Kayi region na olu kɔni ye dɛmɛ dɔw sɔrɔ ni ka minan dɔw kɔni sɔrɔ o minan ninnu kɔni be tali kɛ ambulance ale ni minan wɛrɛw olu kɔni dɔ wɛrɛw la an bɛ taa ɲɛfuge ni ale kɔni bɛ Tombouctou mara kɔnɔna la accident min kɛra yen nɔ mais kalo tile 16 san 2023 kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ maa 7 o kɔni bɔnɛna nin na maa 9 o jogina maa 5 o jogina kosɛbɛ o kɔni y'o ta ka taa n'o ye Tombouctou ale kɔni dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna Femi ye Japon ale kɔni nana ni dɛmɛ dɔ ye an ka ba Maliba kɔnɔ baloko ale kɔni kunkan o dɛmɛ olu kɔni bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 7 ɲɔgɔnna bonyanko la Femi ye Balanzan cité ale kɔni dugu kɔnɔ mɔgɔw ɲagarilen ba de don ni wagati na ka sabu kɛ an ka usine kɔrɔba min bɛ ni a bɛ fɔ a ma Comatex ale kɔni kun jɔlen don mais an bɛ wagati min na ko bi o baara olu kɔni bilalen don sen kan u bɛ baara la o ɲagari ni o nisɔndiya o kɔni waralen don kosɛbɛ Balanzan ka olu kɔni ma ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na aw kan bɛɛ kunnafoni kura wɛrɛw